an bɛ maliyan baa jira bɛɛ la ka fɔ fɛn min ye bi alamisa kunnafoni ye n'o bɛnna sekirandmuru kalo tile tan ni fila ma san ba ni mugan ani naani an da bɛ na se dakumana kunnafoni fila ma an bɛna min wala wala mɔgɔw b'u ka faamu ta sɔrɔ kunnafoni minnu kɔnɔna na n'e tali kɛ kunnafoni fɔlɔ kɔnɔna na an bɔra sɛnɛgali usman sɔngo a bɔra k'a kunnafoni dɔ bila a ka diɲɛnatigɛ kɔnɔ a tɛ nimisa kumala a tɛ nimisa kunnafoni na ka nin kunnafon senegal sifinakaw fnɛ bɔra osmansngo a kani kunnafoni kalama olu bɔra k jabi jbitl a fnɛmase ka min faamu ni a tun k dɔnan t ɛnsknnafonibɛljɛlmmɔbukfatsɔrɔ kunnafoni knnna niyetlikɛ fnɛkunnafoni kan fɛn ykoré di nɔrd ani ira olu ye tɛgɛdiɲɔgɔma dɔkɛ min bɛna talikɛ kɛlekɛmina minu be kor di nrdnnna Anin kele gen mna mounoumbe fèmye Iran kon nana, oubise ka franyon katou amina, ka misil djougou do blakata di Yemen ma. Don la eni ere djoumen, an da benase ap bela jele ma, mwabou ka famta ou soro akon nana. Don malia ou niye talike fèmye Senegal kon nana, Ousmane Nsongo, abora ka kouma do fo, kouma mi ni atcheka djougou, men ni atonga don atonte a fo, barsa abado ka fo Senegal si finaka ou, ou loutina si gitouni, ani mɔgɔkoflenw laye uka kɔntinue ka tɛni kɛ senegali kɔnnana dɔ mliyɛ fɛn mi ye usumansngo ye a bɔra ka kuma dumɛ fɔ usumasno bɔra kyira jɛn bɛɛ la ko mɔgɔ ka u ɲibɔ olu ka kowla dɔ ko ni ye tali kɛ ko kungo be bɛdala bɛɛlajɛle k cɛsiri aka kungola dfɛn miyeka ale usumansno ani basuru jɔmaifa kolu tye u ku yɛrɛ lafiya k barisako niye talikɛ ko mɔm olus u plasina ko ala dey olu se u plasiyina malia n'i ye tali kɛ kodɔnbali dɔw b'a fɔ ko awa ko tiɲɛ don ko ala de y'u lase nin pilasi in na pareke olu tɛ kodɔn kafiriw do, don u tɛ ala ko ɲɛdɔn. n'o tɛ ni ye tali kɛ bi nin kuma a ma kumajugu fɔ diɲɛ kɔnɔ min ka jugu ka tɛmɛ nin kuma kan. malia waati min na fɛn min ye usman sɔngo a bɛ nin waleya fɔ jaa ko cɛjugu dɔ bɛ a ni fo, dobe, basiru jɔnmayifa y'a hakili la k'a ɲɛsin senegali ma pour que ka se ka mɔgɔw Do mali an wale a chedjou kou jmenbe anin basirou jomay e faye kono kanyen ka sin Senegalè ouman, do femye an da benase ama. Paske niye talike femye, e usuman nson go a kelen kon fek apman do femye Senegalè si finaka oufenen bora kajabi. Ka usuman nson go ame ywati mina anin basirou jomay e faye oukelen do ka wale a do ta min chekajou kousebe. Wale a mounoube boli do femye sosyete prive do ou nana, mounoube swis kon nana, do ko olouba fek a Senegal ta, knye tlikɛ basir jaif smaso olu nana waleya min kɛ senegali knna ku tenasek ajuru sratsil kalni kbe proɛ pr ofnnse senegalinɔku tenase tsilrklu klani bɛljlsms basr jif u l bɛljlekseksai proɛ mnu bu bol u kase kfinanseu ka ka bnamundkɛ Do oluye sosyete prive we, do ka Senegal bela jele, sosyete sosyete be Senegal konon, antre prizi, antre prizi be Senegal konon, ou ka bela jele di olu man. Do femye olu be na barake, do niye talike, femye Senegal ou sara, do olu be ni ou jouni a bela jele, men femye Senegal nan dougou dougou rofen, do femye Senegal nan dougou kolo bela jele, ou ka di olu man, ka sandan donike, do femye ou be teke no bla sebe na, sebe mimba ira ka fo, do fèmè Senegalè bela jelen sonan ka fòkou sonan, do fèmè ka djemana ta ka kalifa ni sosyete la. O sosyete jume fèmè Union Europè, ou luka sosyete bado do, mime talike fèmè ka sorò yinin kala do, Eropo kon nana. Don malyen watimina, ni sosyete Union Europè, do oube pman ka pman ta ka nye fò Usman Songo, basirou jomay fay nye na, do ebe naye ka fò Usman Songo, ouman bantou osi la, men ou nana fère jume sorò, Do ka foku be na son ka nin sosyete do baranyo yon akateme ou ni Senegal ni yonche ote do ore ou lou be na Senegal. Do da garanti la ou lou be na Senegal papye ta ka dinounou ma san dan don kon nana do kousi ki kakoutou la. Do wati mina feme nin sosyete ni Ousmane Songonounou do bebe ni mpmakan do feme Ousmane Songowe. Purke kamou ok mada gren aboraka ni wale chedjouke do ka ira Senegal e bela jelena. fɛn miy olu smansngo ani basir jɔmaif kmɔ ka ol kuyɛrɛ lafiya kaklani kabagabagalit k ɲɛsi senegal sifinakmafɛmiysmans ayyr ku bna msur dɔta hakilin dɔ ta fɛ miy senegali sariya senegali kiritiɛla u kasekurbrbardfa kosɛ snyetɛ fɛn miy owalyabe boli jumanekan mɔmsenegaliknɔ k'i bɛ bɔ ka dɔ fɔ dɔn olu kɛlen filɛ ka hakilina kura minnu ta k'i bɛ bɔ ka dɔ fɔ ka, a kan dɔn min cɛman ɲi dɔn ko kiiritigɛlaw ka u ka baara kɛ a kɛcogo la dɔn ko parce que ko n'i ye tali kɛ bi dɔn mɔgɔw b'a la ka kuma ɔn dirɛ olu te masakɛw ye dɔn ko n'i dun ye tali kɛ kalafili kɛra olu sigira dɔn ko olu de ye masakɛ ye bi ko kuma dɔw bɛ yen k'o man ka bɔ mɔgɔw dakɔnɔ ko waleya sgaɛbɛlajɛlensɔn a ma d maia o kɔnna de la an nany ka fɔ osmansnko a kani sɔrti kɔfɛ akiranimisa day pase u tun khakilila k fɔ n'u ye mɔgɔw bagabaga dk niye talikɛ bagabagali kɔfɛ ko mɔgɔ tena sɔrɔ ka kuma senegalikɔnɔ d fɛn mi osmansnkoye -e, jigila misaya min a sɔrɔ wati min na a bɛ kila nin kuma nununa fɛn mi senegal sifinaka dɔ bɔra kyira Konye talike, Ousmane Songonounou ou nanaka fokou be na moukou djougou gen kabou Senegalikounou. Ou nanaka fokou be na tou wou moukou fokou nanounou gen kabou Senegalikounou. Kou Ko, se vre, ou mase ka, ou ka laidou ka, ou ka dafa. Al nasro, ou mase ka moukou djougou nanounou tou wou moukou fokou nanounou gen kabou Senegalikounou. Men kou fene nanasro, abe tougou minan, ou kou tchesri, ou ka ketougou nasougou bela, ou kena fenfra oka. Pase konye dwenye talike, Ousmane Songonounou.

al nan asro ou mase ka tjen nge la ou gen kabo Senegal kono. Men kou femye ou ka hakelin nan kura non we, kou be nan Senegal da garanti la, kou olu kontena son to gosi la, kou fò olu sou. Don kou femye Ousmane Songo anib baseru Jomay Faye, ou kan hakelin nan non we, don abeke watimina, don femye abara ou be matrafa Senegal kono, watimina, oba asro olu besara. Kousou nan kou Senegal te da garanti la to gosi la, don femye Senegal te fere olu nyanaman yana, parce que fere, e ko jamana minnu y'u ka jamana feere dɔnke fɛn min ye misaliya ye cote d'ivoire walasa n darama nin watara ka jamana feere ko ivarion bɛ ɲa ni sugu bɛɛ la bi donc olu fana tɛna sɔn togosi la usman sɔngo basir jomayifa ye u ka senegali feere ka olu bila kamana gana ka olu bila sigiyɔrɔ ntaɲa na ka olu ka si gudrɔndaw ani kaburudo la ko olu tɛna sɔn togosi la fɛn min ye nin wale cɛjugu a ka kɛ olu sigilen ɲɛna donc ko ni nin wale kɛra olu sigilen ɲɛna ko b'a jira ka ko usmanisongo ye kuma min fɔ ni nimisa bɛ a kɔnɔ Kouma si kou a ko yɔrɔ min na ko fɛn min ye mɔgɔ ma olu se nin yɔrɔ la ko ala de ye olu se nin yɔrɔ la ko bɛlajɛlen ka dɔn ka fɔ ko fili kuma don kuma jugu don k'a ɲɛsin sɛnɛgalɛw ma ko kuma min usmanisongo a tɛ nimisa kuma min na nin don ko a ka dɔn ka fɔ donc ko c'est vrai ko ala de ye bɛlajɛlen ka ɲɛnamaya sababu ye mais ko a ka dɔn ka fɔ ko ala kelen ye olu se nin yɔrɔ la ko ala kelen bɛ

Do fèmen, oube klatounin kabo kata tjenning e yorore. Do konye talike kowe wale a Ousmane Songo nono kou atjenman yon kousve. Do male, fèmen, Senegal si finaka we, oubora, oukmana, oukou, oulou koni fenente na son tukosila, Ousmane Songo nono, ouga Senegal fere oulou sigile yena, fèmen, koulou tachen, koulou kasinye sigi kado boro la. Male, ou temen yon kofè Kim Jong-un, ale ni fèmen, Iran masake, oulou bora kakele genm non bla, do fèmen, kata di Yemenman, Do ame yoronmina femye Iran keleke mnen mounonkan gata Yemen, ou loube sira la deja, do femye misil djougou tchaman tchaman, do Iran bora koulou bla, do femye kafra. Kore di nor keleke mnen mnen mkan, ou benata di Yemen man, la ininti do ore ka Amerike yon kele, kwa di bleman san fe. Do femye ou ka sura ou ka se ka bin, Amerike yon ere kanase ka firifuri tou.